Mifa production ni on dutile jabarani filɛbaga n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen aw ni yantuma aw bisimila an ka jɛmukan kɛnɛ kan n'an b'a fɔ o ma ko Mali baarakɛlaw ka kɛnɛ bi an ka jɛmukan bɛ mɔgɔ min bara o de ye an ka jamana tarikukɛlaba dɔ ye ale dogolen tɛ an fɛ Mali la hani ale bɛna baro kɛ fɛn minnu kan o de ye maana ye fɛn min tariku ani jamu yɛrɛ sera ka sɔrɔ cogoya min na a bɛna ɲɛfɔli k'an ye o la ne fa assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Somɔgɔw Alhamdulillah. baasi tɛ yen. Baasi tɛ n'an bɛ Ala tanu. Ala ko kɛ ɲɛ tɛ. Alhamdulillah rabbil alamin. Nse. Marhaba. An bɛ fɛ i ka i tɔgɔ ni jamu ani i bɛ bɔ dugu min na i k'o ɲɛfɔ an lamɛnbaga ni an filɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen. Alhamdulillah. A diyara n ye. An b'an sinsin Ala kira ka lahɔrɔmaw ye. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad wa sallim taslima. An b'an sinsin Ala ka masaya ye. Al-wahidul qaharu jin quwwatil matin malikul haqqul mubin. Masa min kelen don. An bɛ Ala tanu alhamdulillah rabbil alamin. Wa jazakumullahu khairan. Aw nali diyara n ye. Ne ye Jeli Seba Lamini Sisɔkɔ ye numéro 1. Saldi jelikɛ. Kabini tile bɔ yɔrɔ la ka taa gosi tile bin yɔrɔ la n'i ko Jeli Seba Lamini Sisɔkɔ numéro 1 Saldi jelikɛ o tɛ fɔ jeli si tɔgɔ kan ni ne tɛ. O ye tari tari. Alhamdulillah. O tɛ baasi o tɛmɛnen kɔfɛ ne faso d'origine ye Karata de ye. Karata. Karata Jangunte Kamara. Kagorta. Kagɔlɔw de jɛra ka sigi ye. O ye Karata ye. Basi ye Jangunte ye mais Kagɔlɔw sigira yɔrɔ caman na min tɛ Karata ye u y'olu sigira yɔrɔ caman na yan'u ka se Jangunte. Ne yɛrɛ wolodugu ye Segu ye nka n mɔna faso kɔnɔ n faw ni n baw fɛ mɔ kɔfɛ n segira ka taa n yɛrɛ ba faso ye Segu de ye. Ne ba ye Seguka ye ne yɛrɛ faso ye Karata ye n nana mɔ faso kɔnɔ n denmisɛnnin ka taa lamɔ tɔ kɛ Segu jamana kan n ba faso la ne ba faso ye Kagɔlɔ dugu Sɛgɛla ye ni Jeli Sumana u bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ dugu kelen u bɛɛ bɔ du kelen kɔnɔ u bɛɛ ye kabila kelen ye Ala sago i sago o jelikɛ de sigilen filɛ bi alhamdulillah. O ɲɛna an b'a mɛn ko tariku ani mana an bɛ fɛ i ka ɲɛfɔli k'an ye nin fɛn fila mun de don ani danfara jumɛn de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Alhamdulillah rabbil alamin a diyara n ye. Tariku o ye jamana tariki de ye kabini lawali la sanji 1000 san 2000 ko minnu tɛmɛna dugukolo sanfɛ i b'olu tariki bɔ o tariki ka hadamaden buruji gosi ka hadamadenw danfara dɔn ka hadamadenw tariki dɔn ka hadamadenw bɔyɔrɔ dɔn k'u sigiyɔrɔ dɔn u nana cogo min na o de ye tariki ye. Maana bɔla o ye nzirindala de ye bɛɛ bɛ nziri da a bɛ da tele la a bɛ da yɛlɛkoniw na a bɛ da yɔrɔ bɛɛ hɔrɔn bɛ se ka nziiri da i bɛ mɔgɔw layɛlɛ u b'a fɔ kari masina ka nziiri ka di mais tariki bɔla tɛ. Tariki bɔla ye maa min bɛ don hadamaden yɛrɛ lasili la k'i lasili fɔ ka taa bila i tulomasamaw ni mɔkɛw la fo ka taa bila i fufafuw la o de ye tariki tigilama ye. Ne ka objectif ye o de ye n wolola de kɔnɔ n mɔna de kɔnɔ an y'o sɔrɔ an faw la an faw y'o sɔrɔ u faw la an mɔkɛw la an mɔkɛw y'a sɔrɔ u tulomasamaw la baara t'u la dugukolo sanfɛ ka tariki kala fɔlɔ ɲamakala cɛkɔrɔbaw ka du ni i b'i den di cɛkɔrɔba dɔ ma nin dugu in na a bɛ taa tariki kala a bɛ taa kuma dege kuma degeli tɛ ka kuma fɔ n'o tɛ i bɛ kuma fɔ n'an ka to de ye kuma n'o n'an ka ji min ye kuma n'o i sigi an ka baro kɛ kuma ye taa nin ci in kɛ ye kuma ye cɛ n'an ka taa nin yanfɛ o ye kuma ye mais kuma min bɛ taa dege o ye hadamaden buruju de kuma ye maanifin tariki ye ka tariku dɔn ka hadamadenw danfaraw dɔn ka dugu sigicogo dɔn ka jamana tariki dɔn nin dugu in ye nin dugu in kɔ nin dugu in ye nin dugu in kɔ nin dugu in sigibaa fɔlɔ ye kari masinaw ye karisa de dalen b'u kan olu bɔra u sigira nin yɔrɔ la a bɛ fɔ o de ma ne denmuso ko tariki
faamuyara nka ngaraya ale fana kɔrɔ ye mun ye ngara ye ɲamakala farin de ye ɲamakala min ka farin ngara bɛ hali hɔrɔn na e t'a mɛn u b'a fɔ ko karisa ye hɔrɔn ngara ye dɛ a bɛ ɲamakala la cogo min na a bɛ hɔrɔn dɔw fana na hɔrɔn dɔw fana ka farin ngaraya tɛ fɛn ɲini k'an ye ngara ye fɛn min ye ni kuma min nana jamana kɔnɔ a bɛ ŋunuŋunu a tɛ se ka lase faamaw ma u b'a fɔ a ye se ngara cɛkɔrɔba in ma dɛ walima a ye se ni ngara cɛkɔrɔba don ni hɔrɔn don ni jeli don n'a ja jɔlen don a ka farin u bɛ s'a ma a bɛ taa kuma in f'u ye masaw e t'a dɔn nin bɛ sen na wa nin ko bɛ kɛ awa n'i m'a kɛ tan nin b'i sɔrɔ dɛ n'i m'a kɛ tan nin kungo in bɛ bin i kan n'i m'a kɛ tan masa dɔ bɛ n'i minɛ maa min bɛ se k'o fɔ masakɛ sigilen ni gomasi ba tan ni fila ye kala ba tan ni fila ye o ye ngara ye dɛ ngara ye maa min ja jɔlen don a tɛ siran kuma ɲɛ a tɛ siran kuma ɲɛ kuma bɔra yɔrɔ o yɔrɔ la a b'a kunbɛn awa a bɛ kuma dɔn a bɛ kuma jaabi di ngaraya y'o de ye nka ngaraya ma dabɔ fɛn ɲini kama kumatigiw olu bɛ yen ni maa min y'i sɔn k'i ye ngara ye i ye cɛkɔrɔba ye walima jamana an ka jamana ka ɲɛtaa bɛ nin bolo nin bɛ se k'an dɛmɛ ni nin b'an ɲɛ kuma ngaraya la an bɛ siran fɛn dɔ fɔli ye masaw ye dugu bɛ siran ka fɛn dɔ fɔ maa dɔ ye ngara cɛkɔrɔba b'a f'i ye walima ni hɔrɔn yɛrɛ don ko ngara don a ka farin a b'a ɲɛ f'i ye n'i m'a kɛ nin kɛcogo in na nin b'i sɔrɔ dɛ n'i m'a to an ta la fana i malo b'a la o de ye ngara ye nka ngaraya kɔni i ye ɲininka min na o ye nin o ni kumatigi maa minnu bɛ kuma dɔn ka kuma sɛbɛn maa bɛ kuma dɔn journaliste yɛrɛ ye bi wa u bɛ kuma sɛbɛn k'a dilan n'u ye nkalon dayɛlɛ ni ala ma far'i kan lahara de nkalon in bɛ bɔ i la bon bi bɛɛ kɛra kumatigi ye bɛɛ kɛra kuma donso ye mais bɛɛ tɛ ngara ye o faamuyara an bɛ fɛ k'a dɔn jamu yɛrɛ fana ye mun de ye jamu jamu kɔni kabini lawale la kɛwalew de ye jamu ye jamu ye kɛwale ni cɛfarin min ye kabako min kɛ don min na o bɛ fara jamu kan ni masa min ye koba kɛ don min na diɲɛ kɔnɔ o bɛ fara jamu kan u b'a fɔ ko nin koba kɛbaa ye kari maasira de ye o koba de bɛ fara jamu kan jamu yɛrɛ fɔlɔ lasiri fɔlɔ a dara fɛn jumɛn na jamu dara fɔlɔ ka jamu kere diɲɛ kɔnɔ a dilara kuntigi de la kundili k'i kundi i m'o faamu dɛ k'a di i n'a fɔ k'a di pewu ka bɔ a kan kakɔlɔmuso jamu yera kabilaw la ni denmisɛnnin min bɛ kabila min bolo n'a ka ca a bɛ kunkolo fankelen di ka fankelen to yen n'i y'o ye kabila fɛn o fɛn na u b'a fɔ kari maasi n'a ka kabila de ye nin ye i m'a kunkolo fankelen dilen n'i ye nin mariki ɲɛ fɛn o fɛn na nin ye ninnu juraya de ye kuma i lamɛn dɛ u nana t'o la dɔw bɛ kunkolo camancɛ di ka si dɔ to ɲɛfɛ ka si dɔ to kɔfɛ ka si dɔ to camancɛ la n'i y'o fana ye kabila min na u b'a fɔ awa karisaw ka mariki de ye nin ye n'u ka taamasiyɛn ye dɔw fana ta ye min ye u b'o kunkolo kɔfɛla bɛɛ di ka si dɔ to tenda la fururu ka n'a da o ye kabila dɔw fana ka jamu ye dɔw fana bɛ yen u bɛ kunkolo di u bɛ si dɔ to tenda in na tan ka siba kelen to kunkolo camancɛ la ko o jurujan to ka n'u tɔn kɔfɛ o jurujan o si bɛ n'u tɔn kɔfɛ nka si dɔ bɛ tenda la dɔ bɛ tɔn kɔfɛ tan o ye dɔw fana ka taamasiyɛn dɔw fana ka taamasiyɛn u bɛ si dɔ to u tɔn kɔfɛ simuguba ka dɔw t'u tenda la simuguba ka camancɛ bɛɛ di o ye dɔw ka taamasiyɛn ye o taamasiyɛn de tun bɛ lawale la jamu fɔlɔ l'o de la i kɔrɔ faamu jamu fɔlɔ l'o de la dɔw fana nana jateminɛ kɛ u ye jamu fana ta ko kura
k'a kɛ ti ye dɔw ta ye ti kelen ye k'u tama ci kelen n'i y'o ye mɔgɔ ma na u b'a fɔ tamanci kelen de b'a la hɔ karisa bɔnnaw don o tamanci walima o kundi cogoya o bi t'o bɔnnaw bolo maa t'o dege maa t'o ɲɔgɔnna ladege maa t'o ɲɔgɔnna ta k'a k'i ka maa na sabu a dabɔkun yɛrɛ a ka ɲɔgɔn dɔn ka danfaraw dɔn kari masina mɔden ye kari ye kariden ye kari ye nin bɛɛ kɛ kun ye i y'a faamu n ɲininka a kana don ɲɔgɔn gasi la dɔw fana ta ye tamanci 2 ye o fana ye jamu na ye dɔw ye ta ye tamanci 3 ye i kɔrɔ faamu o ye jamu dɔ ye dɔw fana ta ye ka ɲɛda dafuruku ka ɲɛgɛ k'a la ka ti k'a la o fana ye jamu o ye lawale ye dɛ o tora dɔw bolo dɔw ta ye ka ti 3 kɛ tenda la o fana ye jamu nacogo dɔ ye dɔw ta ye ka ti 3 kɛ bomugu kɔrɔ o fana ye jamu nacogo ye dɔw ta ye k'u farikolo fankelen ci k'a ɲɛgɛ ka fankelen to yen bɛɛ n'a ka sinji don ka danfara don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'o ye fɔlɔ n tɛ bi dɔn dɛ sabu bi diɲɛ ɲɛ yɛlɛla diɲɛ développera n'i y'o ye mɔgɔ ma la dugukolo sanfɛ o kɔrɔ ye ko nin ye kari masine fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn dɔ tan de u tun bɛ ɲɔgɔn dɔ ten nka bi sa n'i y'o kɛ bi o n'a fɔ ko nin ye baga ye koyi nin tɛ kalama est-ce que nin bɛ sɛ yɛrɛ ma jamu nana ta ɔ jamu ka jamu bɔ o fana na a nana kɛ diɲɛ nana kunu diɲɛ kununen n'i ye koba min kɛ kamara filɛ nin ye kakɔlɔ don u bɔra arabu de la ka na mun y'a to k'u ma kamara u ye mɔɔw de mara Asuwani Kahira kɔfɛ ka taa Brésil fan fɛ Sugurunin Bɛnba u ko aw mɛnna ka mɔɔw mara k'aw ye maa jumɛn ye k'anw ye maa maralaw de kamaralakaw ka mɛn ka mara k'an mara nka o ye jamu min nana bɔ o la o ye kamara ye nka kakɔlɔ don ka kɔrɔ anw bɛ yan o fana kɛra jamu ye ka kɛ siya ye nka n'i ye kamara jamu lajɛ a ka ca dugukolo sanfɛ a ka ca dugumakolo kɔ kan mɛ Fofana o ka kɔrɔ kamara ye Fofana ye marakakan de ye o kɛra Sugurunin Bɛnba o kɔrɔ ye ko an ka fɔlɔ nin y'anw den fɔlɔ ye lengen jala kɔlen jala lengen jala o ye cɛma ye kɔlen jala o ye musoma ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ye san 100 sɔrɔ musokɔrɔba ye san 100 sɔrɔ a ma den sɔrɔ cɛkɔrɔba ye san 150 sɔrɔ a ma den sɔrɔ u ye Ala deli ka Ala deli fɔ Ala nana den d'u ma den dir'u ma a kɛra cɛ ye den kɛlen cɛ ye u ko marakakan na k'o k'u hɔhananen ye nin y'anw ka fɔlɔ de ye nin y'anw ka fɔlɔ de ye u y'o tɔgɔ da Mamadi i kɔrɔ faamu nin y'anw ka fɔlɔ ye o de kɛra Fofana ye Fofana nana ta o ka kɔrɔ kamara ye o Mamadi o fana nana muso furu ko Kama fɔlɔ m'o fɛ yen o ye muso min furu ko Kama o Kama in fana o ye denkɛ sɔrɔ Mamadi ye u ye denkɛ in fana tɔgɔ da Mamadi fa ye Mamadi ye fa ko a y'a ba tɔgɔ da la ne ye Mamadi ye ka bɔ Sugurunin Bɛnba a y'a ba tɔgɔ da la ko Kama Mamadi Kama Mamadi nana ta o ka kɔrɔ Kakɔlɔ ye olu sigilen olu nacogo u ni maa minnu nana ɲɔgɔn fɛ u ni denkɛ de nana ɲɔgɔn fɛ u ni maa fɔlɔ minnu nana ka bɔ i y'a faamu n ɲininka Asuwani Kahira u ni denkɛ de nana ɲɔgɔn fɛ u ni jamu caman nana ɲɔgɔn fɛ u nalen u bɔra yɔrɔ min na ka na u bɔra Hindi
ka taama baji dawolo fɛ kɔgɔji dawolo fɛ u ni dingɛ nana ɲɔgɔn fɛ o dingɛ maa caman tɛ dingɛ na cogo dɔn Findinkɛ dingɛ Yemɛnikɛ dingɛ Mamadu Sunna dingɛ u ni dingɛ nana jamu caman sɔrɔla sira fɛ o jamu caman minnu sɔrɔla sira fɛ o sɔrɔla kɛwalew fɛ maraka jamu b'o la u ni maa 9,000 ni maa 900 ani maa 99 u wuli k'a fɔ u bɛna anw ka jamana in ka bɔ Hindi ka na Kahira ka bɔ Egypte ka kɔgɔji bolofaraw taama fo ka na se Wagadu sigiyɔrɔ in ma o ye san caman ye sabu dingɛ yɛrɛ min filɛ nin ye dingɛ ye san 1000 ni san 700 balo mama dingɛ dingɛ yɛrɛ tuloma sama o ye tami min dari ye a ye san 800 kɛ jinɛw fɛ yen o don hadamaden bɛ si sɔrɔ bi maanifin si de banna ka maanifinw si dɔgɔya si tɛ maana bi i bɛ se ka ɲininka nin ye jamu nacogo kumabaw ye i n'a fɔ sisew b'o la dukurew b'o la jamu na ka ca nka sisan komi an b'a mɛn ko kamaraw olu ni kakɔlɔ an delila k'o mɛn k'olu man ka ɲɛji bɔ ɲɔgɔn ɲɛ na e kuma fɛn jumɛn de bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a mɛn ko kamara ni nka an b'a mɛn ko kamara ale ni kamisogo k'u man ka ɲɛji bɔ ɲɔgɔn ɲɛ na a diyara n ye minnu y'a fɔ u t'a dɔn n b'a fɔ télé la n'u ye n sɔsɔ i b'u wele ka na u t'a dɔn n'i y'a mɛn kamisogo de tɛba ko kamisogo bɔra kamara de la olu ka ɲɛji bɔ ɲɔgɔn na k'a fɔ a kɛ Jibirilu ani Magan Kamara Jibirilu denkɛ k'a fɔ a kɛ Jibirilu de den ye Fɔbali Dunbe Kamara ani Magan Ɲaamɛ Kamara jeliw b'o de fɔ ko selen tigi Maga dundun tigi Maga bala tigi Maga a ye bala lase ma a ye bala lase selen tigi Maga Ɲaamɛ dundun tigi Maga Ɲaamɛ bala tigi Maga Ɲaamɛ n k'o dara Magan Kamara la Manden de k'a fɔ a kɛ Jibirilu a den de y'a faamu ɲininka Magan Kamara ye ani Fɔbali Dunbe o Fɔbaliti o tɔgɔ de ko Gunne Kɛlɛmɔnsɔn Kanu Kɛlɛmɔnsɔn a tɔgɔ de ko Kɛlɛmɔnsɔn Kamara mais a fɔra ye ko Fɔbali Dunbe o Fɔbali Dunbe sɔrɔla mun fɛ ni muso kun jigira filani fɔlɔ lawuli fɔlɔ mɔgɔw la a ka ca san 1000 ni kɔ ye u bɛ taa 1 fili ji la ko muso kɔnɔ fɔlɔ filani ko dan b'o o den la wa n'o kɔni tɛmɛna ni wolo ye o bɛ fa bɛ kɛ den ye ni muso kun jiginna filani fila 1 kun bɛ fili k'a fɔ a kɛ Jibirilu muso jiginnen filani fila u taara Fɔbali de fili a den ɲɛnima n'o ye Kɛlɛmɔnsɔn ye u taara fili baji la ɲaani baji la a fililen jinɛ de y'a ta k'a di Kaana ma o Kaana de y'a lamɔ kɔrɔbalen o tɔgɔ ko Magan o tora hadamadenw bolo Magan nana kɔrɔbaya tuma min na k'a kɔrɔta o don sigi bɛ Bilibani dugu dɔw bɛ o sigi ka ca san 1000 ye Bilibani kɔrɔ la Magan ko a ye muso fɔlɔ furu a ma den sɔrɔ a ye muso filanan furu a ma den sɔrɔ a ye muso sabanan furu a ma den sɔrɔ a ye muso naaninan furu a ye muso furu fo 15 i ye kɔrɔ faamu o muso 15 a ma den sɔrɔ a sera sekotigiw ni dɔnkotigiw ma a ko n'i ye dɔw bɛ muso 1 ni 2 furu o bɛ fa bɛ kɛ den ye ne ye muso 15 furu ne ma den sɔrɔ u k'a ma o ko Maga o ko filani ɲɔgɔn dɔ b'i la o filani ɲɔgɔn bɛ ji de kɔnɔ a tɔgɔ ko Fɔbaliti kakɔlɔw taara fili ji kɔnɔ ko an kana nin woyɔ dɛ ko maa si kana nin woyɔ ko muso kɔnɔ fɔlɔ filani fila an ye 1 fili o fɔtɔ de ye nin ye kakɔlɔkan la ko a ye nin kɛ Fɔbaliti a ye nin kɛ fɛn fɔbali ye quoi m'a dɔn f'i y'a terme faamu a ye nin kɛ Fɔbali ye n'o tɛ a tɔgɔ de ko Mɔnzɔn Gunne Kɛlɛmɔnsɔn Kamara Kanu Kɛlɛmɔnsɔn a denkundi tɔgɔ de ye Mɔnzɔn u ko Fɔbaliti i fila ni ɲɔgɔn bɛ ji de la n'i m'o ɲini a ka balimaya kɛ 1 ye ka sinjiya kɛ 1 ye i tɛ den sɔrɔ a k'o don n bɛna kamisogo nacogo de f'i ye n bɛ n teliya
k'a bɛɛ burubasi ka don ɲɔgɔn na walisa k'i ka ɲinifɛn sɔrɔ awɔ a taara filani ɲɔgɔn in bɛ bɔ ji de la ka na kɛnɛ ma u balikuyara mais a bɛ jinɛw ni kaana de bolo o don ɲani kaana kundalen tun bɛ ɲani kɔ kɔnɔ nka ni jinɛw bɛ ɲɔgɔn bolo filani ɲɔgɔn bɔra hadamaden nama a taamana ka bɔ ji la Magan Kamara y'i dɛn k'a ye min kɛ a y'i to a kan k'a minɛ ko ne filani ɲɔgɔn de ye ne filani ɲɔgɔn de ye e tɔgɔ de ko Fobaliti i bɛna an ka taa so ne n'e de wolola ɲɔgɔn fɛ a k'e ye jɔn ye n bila ka bɔ i bolo a y'i tofa ka bɔ a bolo a y'i tofa min kɛ a fanga ka bon barisa maa min lamɔna jinɛw bolo ani maa min bɛ lamɔna kɛnɛ kan aw fanga tɛ kelen ye o jinɛya dɔ bɛ a fari la dalilu b'a la u tilenna ka baari ta a ma se ka taa n'a ye Magan Kamara y'a to yen jinɛkɛ in kaana bɔra a ko Magan Kamara a ko naamu a ko k'a fɔ a kɛ Magan a ko naamu a ko i nana i filani ɲɔgɔn nɔfɛ a ko ne y'a dɔn bi bɛ se don min tɛ bi ye o bɛ se a k'i nana min nɔfɛ nkalon t'a ka filani ɲɔgɔn na dɛ aw fa ye k'a fɔ a kɛ Jibiru de ye Jibiru muso ye filani fila sɔrɔ a ye kelen fili ji la kelen fila ji la anw jinɛw y'a ta ne ɲani kaana de y'a ta k'a lamɔ i filani ɲɔgɔn don kɔnɔwolo kelen na i filani ɲɔgɔn don ba kelen na i filani ɲɔgɔn don fa kelen na nka an ma sin kelen min sabu an bɛ ba si min a wolola don min na n'o y'a denkundi kɛ yɔrɔ min na o taara a fili i filani ɲɔgɔn don fa kelen i filani ɲɔgɔn don ba kelen i filani ɲɔgɔn don kɔnɔwolo kelen na nka an ma sin kelen min an b'i ba si min o tɛ se ka taa i bolo ta n'i ko nin ka taa e fɛ denko de y'i se yan i bɛ fɛn min kɛ n k'o f'i ye Magan Kamara i bɛ n tora fin ani n tora jɛ ani n tora bilen nɔnɔ ɲini k'a fara ɲɔgɔn kan i bɛna n'o nɔnɔ de ye ne bɛ n joli ci k'a kɛ nɔnɔ na Hobali b'a joli ci a tɛgɛ ci k'a joli kɛ nɔnɔ na e Magan Kamara b'i tɛgɛ ci k'a joli kɛ nɔnɔ na a bɛ jɛ ka nɔnɔ in min o y'a kɛlen ka sin kelen min ne de ye ɲininka kuma b'o la o diyara ye ne fa n bɛ kuma lasurunya Magan Kamara n tɛ n don détail caman b'o kɔnɔ o bɛ taa sɔrɔ cogo min na o bɛnna san 3 ma mais détail b'o kɔnɔ a y'o ɲini ka na kaana bɔra ji kɔnɔ jinɛ don a ye Hobali dunbe t'a tɛgɛ ma a bɔra a ko Hobaliti a ko n'a ma a ko n'an ka taa a ko nin y'i filani ɲɔgɔn de ye a bɛ ba kelen na a bɛ kɔnɔwolo kelen na a bɛ fa kelen na a bɛ i y'a faamu a bala muso kelen na nka a ma sin kelen min bi a bɛna sin kelen min ɲɔgɔn fɛ a ye warijɛ kunna de dilan a k'a bɛ nɔnɔ in bɛ kɛ warijɛ kunna de kɔnɔ k'a sigi Magan Kamara ye muru bɔ k'a bolo kinibolo ci k'a joli jɔ nɔnɔ kɛnɛ na Hobali y'a kinibolo ci k'a joli jɔ nɔnɔ kɛnɛ na kaana y'a kinibolo ci k'a joli jɔ nɔnɔ kɛnɛ na a ko Magan Kamara i ni Hobali tɛ wa a ye nɔnɔ in min a ye joli kelen ye nka a ma sin kelen min u jɛra k'u joli kɛ nɔnɔ de la kaana y'a joli fara a kan u ye nɔnɔ min nɔnɔ minnen u ko kaana ma e tɛ nɔnɔ min a ko ne tɛ nɔnɔ min a ko ne ye jinɛ de ye ne n'aw tɛ fa la an tɛ ba la ne n'aw tɛ dacogo kelen na nka Magan Kamara n bɛ kuma kelen f'i ye don bilen jɛɲɛ o jɛɲɛ don min tɛ bi ye e de bɛ na ne faa Magan Kamara ko cogo di ne ba de ye ne b'e faa a ko o sɛbɛnna ala ka masaya la o sɛbɛnna ala fɛ lahulu manfusi la ne sata bɛ bɔ e de la e de bɛ kɛ ne faaba ye o fura tɛ hali n'a y'i ja bolo Magan Kamara ko ye kabako ye o bɛ kɛ cogo di a ko o bɛ kɛ dɛ a ko n'a don dugu jɛra fana a bɛ waleya o fura tɛ hali n'a y'i ja bolo i ye kɔrɔfɔ faamu a ye Hobali minɛ n bɛ kuma lasurunya n'o tɛ kan caman fɔra ye ani Hobali taara dugu kɔnɔ a ko Hobali ne ni e de ye filani ɲɔgɔn ye ne ye muso 15 de furu a fɔra ni ne ni e ma susi falen n musow cɛla n tɛ den sɔrɔ sisan ne ka furu bɛ yen n bɛ ne fana ka furu siri k'a siri muso bɛɛ kunna n filani ɲɔgɔn ka furu a ye dɔnnibaaw wele furu bɛ siri o don ka muso 15 ye ka Hobali ka furu siri u bɛɛ kunna Hobali fana y'u cɛ dɔ ye ale filani ɲɔgɔn na ale y'u cɛ ye o tuma na u bɛ su tila ni Magan Kamara ka sabara bɛ yɔrɔ min na Hobali bɛ tɛmɛ ni Hobali ka sabara bɛ yɔrɔ min na Hobali bɛ tɛmɛ u nana denw sɔrɔ parce que nin bɔra jinɛw fɛ yen den kɛra den 30 ye denmuso ye 15 ye denkɛ ye 15 ye denkɛ in denkɛ fɔlɔ ye Farimare ye i ye kɔrɔfɔ faamu o Farimare
o ye den fɔlɔ ye Gumbu Dumbe Kamara o ka kamisɔgɔya o sɔrɔla yen de o ye den 15 denkɛ cɛ 15 denmuso 15 Gumbu Dumbe kamisɔgɔ bɔ o la o ni Fare Mare u y'u tila den dɔw jɛra den dɔw finna nka jɛman de cayara sabu Fɔbali Dumbe tun bɛ ji la ale de cayara Magan Kamara ko an bɛna denw tila ne den tila bɛɛ ye finman ye ne den finman kelen kelen zani kelen kelen b'u la Fɔbali denw ka ca ne denw na o ye jɛman ye Magan Kamara ye plan dɔ kɛ a taara kɔrɔtɔ de bɔ ka sɔmɔkolo bɔ k'a dilan u bɛna denw tila don min na o fajiri a taara den tila bɛɛ fin k'a bɛɛ mun fɛn o fɛn jɛman ye ka finman kɛ k'o mun a ko Fɔbali Dumbe e ye mɔgɔ jɛman ye e bɔra jinɛw fɛ n'i ye jɛman min ye denw na o ye ta ye e k'o ta nka n'i ye finman min ye o ye ne ta ye dɛ i ye plan ye kabini o yɔrɔ la filaninw ka janfa denko la a daminɛna ye o kamisɔgɔ Deteba Kayita Digiba ani Magananke o sɔrɔla yen o bɛ denw na o bɛ Magan Kamara denw na mun y'a kɛ kamisɔgɔ ye o lamɔna jɔnmuso dɔ de bolo k'a kɔrɔta jɔnmusokɔrɔba de bolo o bɛ nɛnini de kɛ n'o y'i nɛni joli bɛ bɔ i la i ye kɔrɔ faamu kɔrɔpɛ Digiba ani Magananke Musa o lamɔna o de bolo o lamɔna o min bolo dɛ o kɛra nɛnikɛla ye k'a kɔrɔta parce que a lamɔna a mamuso min bolo o bɛ nɛni de kɛ o kakɔlɔ ko sisan e bɛ kɛ ni kakɔlɔ min ye dansago a yɛrɛ ye kakɔlɔ ye i b'o nɛni fo ka joli tigɛ o la kakɔlɔ y'u ka laada d'a ma maa min ye kakɔlɔ ye mun bɛ don ni kakɔlɔ cɛ u ka lasiri nana ta kɔrɔpɛ Digiba ani Magananke a sɔrɔla ta n'u taara fɔ ko kakɔlɔ ni kamisɔgɔ k'u tɛ joli bɔ ɲɔgɔn e bɛ joli bɔ ɲɔgɔn na cogo di nkaw de ye kelen ye aw joli ye kelen ye aw bɔra cɛ minnu na olu ye joli kelen ye u bɔra kɔnɔwolo kelen na u ye kaana u y'u bolo ci ka kɛ nɔnɔ kɛnɛ na kaana y'u kali k'u siɲɛ u kɛra joli kelen ye u ye sin kelen min o sɔrɔla nɔnɔ in yɔrɔ la k'u tɛ ɲɛji bɔ ɲɔgɔn ɲɛ la u tɛ ɲɛji bɔ ɲɔgɔn ɲɛ na balimaya t'u ni ɲɔgɔn cɛ wa balimaw bɛ se ka ɲɛji bɔ ɲɔgɔn ɲɛ na cogo di nin ye kamisɔgɔ ye u y'o jamu da o la k'a kɔrɔta jamu caman bɛ dugukolo sanfɛ i jamu fɔlɔfɔlɔ n'i ye baara dɔ kɛ o baara de bɛ danbe i la o jamu de bɛ da i la n'o tɛ kakɔlɔ d'origine don Magasa ye kakɔlɔ d'origine ye Fofana ye d'origine ye k'a kɔrɔta danbe 333 a danbe kelen kelen b'a la ne jeli sɛbɛla amini n bɛ se ka na n'a danbe kelen ye mais an t'o kɛnɛ kan an bɛ waati kunkurunin kɛnɛ kan ni ɲininkali min b'i kɔnɔ i b'o fɔ n ye ne fa an bɛ fɛ k'a dɔn tana bɛ kamaralakaw la kakɔlɔ la wa ne bɛ kakɔlɔ la ne bɛ kakɔlɔ bɛɛ la nka tanaw tɛ kelen ye kakɔlɔ tana ye min ye kamara tana ye min ye u tɛ kuyatɛ furu ni kuyatɛ tɛ da ni kuyatɛ tɛ galama kelen sɛmɛ kuyatɛ maa o maa ye kuyatɛ ye kamaraw tana ye o ye dɛ o sababu nujɛlɛ bɛ ɲininka de ɲamakala caman bɛ kuma hɔrɔnkara caman bɛ kuma jeli caman bɛ kuma o tɛ danfaraw dɔn kuyatɛ a nana jeliya la kɔsafɛ ŋaraw dafalen kuyatɛw kɛra k'u dafa n b'a mɛn kuyatɛ joli la kuyatɛ sanba gɛrɛ jeli ma kuyatɛ bɔ jeli bɛ ka fisa kuyatɛ de ye barisa ale ye kutala de ye ale nana kɔsafɛ a ko jeliw ne bɛ fara aw kan nka ne tɛ jeli deli jeli tɛ ne deli ne b'a bɛɛ deli n bɛ k'a ka jɔn ye n b'a ka sagaw boso n b'a ka cimisɛnninw kɛ u farala ɲɔgɔn kan ŋaraw farala ɲɔgɔn kan ko baasi tɛ n'a ma ɲɛ k'e bɛ fara ɲamakalaw kan ka manden ɲamakalaw dafa ka kɛ ɲamakala ye i bɛ kɛ kɔsalamaa ye i bɛ to bɛɛ ko bɛɛ ka fɔta bɛ ku i la bɛɛ ka kɛta bɛ ku i la i bɛ jɛ n'o ye jare fa wali kuyatɛ de jɛnna n'o ye ale de jura ye masa Magan ni Batɔɔrɔ Mori a dɔgɔ de ko fa wali kuyatɛ tun bɛ kakɔlɔ de nɔfɛ kuyatɛ tun ye kakɔlɔ de ye kuyatɛ jamu fɔlɔfɔlɔ ye kamara de ye k'a fɔ a kɛ Magan ye Magan min fɔ n'a ye taara Fɔbali nɔfɛ a tun bɛ mure 60 dɛgɛ de bɛ o mure 60 dɛgɛ
o doni o dɛgɛmina doni kun b'a dɔgɔkɛ de kun Wali Kamara Fawali Kamara dɔgɔnin de kun bɛ dɛgɛmina ta a nɔfɛ dɛgɛmina bɛ dilan dɛgɛ muru 60 dɛgɛ don o don muru 60 dɛgɛ bɛ dilan ka di k'a fa kɛ Magan ma o dɔgɔkɛ o y'a ka dɛgɛminantala ye Magan de taara Samakulu gosi kungo kɔnɔ a bɛna tuma min na dɛgɛmina sigilen bɛ torosunba kɔrɔ ale yɛrɛ ma deli ka dɛgɛ min dɛgɛmina doni b'a kun doni dan b'a kun ale yɛrɛ ma dɛgɛ min fɔlɔ toro furabulu kelen de bɔra sanfɛ ka na bi dɛgɛminanba in na a ko ne kɔrɔkɛ ka dɛgɛmina ne de y'a kɔlɔsiba ye a ye toro furabulu in ta ka bɔ a la yan'a ka toro furabulu in fili a ye toro filabulu in nɛɛmu k'a nɛɛmu a ko ja ne kɔrɔkɛ kɛlen bɛ ka doni min d'an kun ja balo ɲuman don koyi e ma dɔn nin ka timi don o don ale bɛ muru 60 dɛgɛ de min ne de y'a dɛgɛ ɲuman ye a yɛrɛ y'i sigi dɛgɛmina kɔnɔ a y'a bɛɛ min k'a ban Magan Kamara nan'o na ka bɔ kungo na Samakulu fa yɔrɔ a ko Wali a ko naama a ko ne ka dɛgɛfilenba bɛ minɛ o ko Wali i ka dɛgɛfilen min dɛrɛ ne balo ye dɛgɛfilen min diɲɛ don o don muru 60 dɛgɛ Magan Kamara kun ye kakɔlɔkɛ belebele jamaja kɔnɔbara ka bɔ a ko Wali n b'i bila lahara n b'i faa o fura tɛ hali n'a ye ja bolo a dimina a ye kakɔlɔw fara ɲɔgɔn kan a k'u ka Wali d'a ma a b'a ni diɲɛ fara k'i b'a faa mun na i dɔgɔnin don a ko a ye n ka muru 60 dɛgɛ de min kakɔlɔw wuli an b'i deli nin ma se nin ma ko a to tɛ sɔn ka nin yɔrɔnin fɔ u n'u ka nɛnkundiya u ka nin yɔrɔnin fɔ tele la ko Calidi Jelikɛ ko ten jamana in bɛɛ a tɛ wuli u ye dɛgɛ in min u y'a deli kana fa a ko n b'a fa jama cayara k'a deli Magan yɛrɛ kamana ganna a ko nin bɛɛ jama de Wali surunali don a ko Wali Kamara a ko naamu a ko n'i faali to jama kɔsɔ ja i ka ko koyatɛ maa na i ka ko bamanankan in lamɛn dɛ n t'a dɔn n'i b'anw ka bamanankan faamu i ka koɲɛ a koyatɛ maa na a man go mɔɔw ye quoi n'i ka ko kun koya bɛ mɔɔw la surunali min bɛ ka kɛ o tɛ kɛ ja i ma ka di dɛ ni jamaba nana ne deli k'i to yen i ka ko koyatɛ maa na koyatɛ jamu sɔrɔla yen i ka ko a koya ɲɛ tɛ ne na quoi i ka ko koya ɲɛ tɛ ne na ni jamaba in i ka ko koyatɛ maa na koyatɛ minɛ bɛɛ b'i fɛ awa ko n b'a bɔ kaakɔrɔya la a bɛ kɛ ko koyatɛ maa na a bɛ kɛ koyatɛ ye Wali jɛnna n'o ye ale b'o fɛ fagali ye kakɔlɔ jɛli koyatɛ jɛli sɔrɔla nin fɛ a y'a bɔ kakɔlɔya la a farala ɲɛlikɛlaw kan ka fara ɲamakalaw kan u bɛ Basa Magan ni Batori Morisi minnu fɔ dɛ Dalamini Mamudu min taara Sumanguru nɔfɛ k'a kana Mande makolo nin bɛɛ koyatɛ fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ bɔra o de la nka a tun bɛ dɛgɛfilenba min ta o dɛgɛfilen sigiyɔrɔ bɛ Kuwatɛ cɛkɔrɔba fɛn o fɛn n'i ye san 50 sɔrɔ n'i ye san 60 sɔrɔ k'e ye Kuwatɛ halala de ye i tulomasama n'o ye Wali Kamara ye Wali Kuwatɛ ye o tun bɛ Magan ka dɛgɛfilen min sigi a kun na fo k'a kunkolo camancɛ si bɔ Kuwatɛ o Kuwatɛ k'i ye halala ye yɛrɛ wolo ye i b'o dɛgɛfilen nɔ teliw y'a kunkolo camancɛ la o tɛ wuli i y'o faamu sɔrɔ la awɔ o don nka o kɔfɛ tanama wɛrɛ foyi de tɛ yen nɔ tanama wɛrɛ bɛ yen fɛn o fɛn ye Kamara ye n'i ye yɛrɛ wolo i bɛ sanu mutukali kelen gosi k'a don i tulo la o bɛ e tulo la wa e y'a i ka cɛkɔrɔba tulo la wa e y'a i faniciniw tulo la wa munna o y'o tana tiɲɛ n k'o sɔrɔla ɲani kaana de faali fɛ ɲani kaana ala kaana m'a fɔ don bɛ na don min tɛ bi e de bɛ na ne ni bɔ na wa o ye tariki ye n tɛ don o kɔnɔ i mana o laɲini kama o bɛ t'i ye dibi la n b'o bila ye an tɛ ɲɔgɔn ɲini kɔfɛ ni ne Sebala minɛ y'a bila ɲɔgɔn k'a minɛ tile 60 la ka taa bila tile 60 la i bɛ kala tɔrɔ a kan o sɔrɔla o faali de senfɛ o faali u ma se ka kaana fa Mande masa ka kɛlɛ mana don ji la 100 bi to n'a y'a bɔ ji la 100 bi to ni kɛlɛdenw donna ji la 100 bi to n'a y'a sen bɔ ji la kɛlɛdenw man'u sen bɔ ji la 100 bi to kaana bi ni ɲani kaana bi ni ka tila Manden kɛlɛbolo bɛɛ lajɛlen la u ye jamana yaala maa min bɛ se ka kaana fa b'a ma sɔrɔ jamana in bɛɛ ni Magan Kamara tɛ min taara a filani ɲɔgɔn nɔfɛ ale de bɛ se ka kaana in fa dalu b'ale de bolo a nana kaana kama don min na ni Magan Kamara
a ko kaana a gɛlɛyara a ko jamana ye jigi don ne na k'u wasa don ne na k'a gɔrɔta ani kusata ani karakunda diɲɛ bɛɛ ko ne de bɛ se ka e kɛlɛ e dun i bɛ ne ka tila maanifin na maanifin bɛ ne ka ban i fɛ fagali la a ti ɲɛ min kɔ a bɛ ko ye kaana ko ne m'o fɛ ye wa ka kɔn o don ɲɛ wa n de bɛ kɛ ne ni bɔbaa ye wa Magan Kamara pɛrɛnna ji la ji jara kaana pɛrɛnna ji la ɲaani kɔ fara a pɛrɛnna ɲaani kɔ ji la ji jara Magan Kamara pɛrɛnna ji la ɲaani kɔ fara a donna kaana nɔfɛ kaana kɛra 2 ye Magan Kamara kɛra 3 ye kaana kɛra 4 ye Magan kɛra 5 ye kaana kɛra 6 ye Magan kɛra 7 ye kaana kɛra 8 ye Magan kɛra 9 ye kaana kɛra 10 ye Magan Kamara yɛlɛmana ka caya ka kɛ 11 ye a ye ɲaani kaana kun tigɛ ba kɔnɔ n b'o di ma falaki la o kaana fa jamu o de dara Magan Kamara kan manden masa nisɔndiya ko k'a ye na ni bala ye a ye na ni dunu ye maa min sera ka kaana daga bɔ an da la a ye na ni karaɲɛ ye a ye na ni fɔli fɛn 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 manden ko k'a bɛɛ fɔ Magan Kamara ye u y'a bɛɛ fɔ i tulomasama Magan Kamara ye ko Magan Kamara wuli i ka dɔn kɛ tuntan jɔn tan ni wɔɔrɔ manden bɛɛ dafalen bɛ k'a wɔrɔta dafalen bɛ a ko manden masa ma ne tɛ dɔnkɛla ye koyi ne tɛ dɔnkɛla ye dɛ ne ye donso kamalen min ye ne tɛ dɔnkɛla ye a y'i sigilen to k'i bolo kelen kɔrɔta sanfɛ ta a ko i ye n bonya a diyara n ye ala diɲɛ kabako ye foyi tɛ fɔ a ɲɛ ka bilen ko e bɛ turulen b'a kunjugu kan n'i ma fɛn min réalité ɲini i bɛ nkalon tigɛ kumana cayara tariki bɔbaa cayara bɛɛ ko b'a dɔn ne ta ni maa si ta tɛ kelen ye dugukolo sanfɛ a y'a bolo kɔrɔta a ko Magan Kamara a ye na ni sanu ye u ye sonsanninkolon wolofa sanu na k'a bila ja la u ko a ye yanni ka se o ma u ko yɛlɛ ja kan i bɛ ja dɔn wa mɔgɔ ja bɛ Bamakɔya kɔni jamana in kɔni n'a fɔra k'an ka segin lawale la an ka segin kununko la maa caman bɛ taa baw ye fɛ dɛ parce que u tɛ laadaw dɔn bilen musow t'a dɔn cɛw t'a dɔn kuma bɛ jeunes ma wa ja ye min ye balanzɛ poids basakili ko Magan ka jɔ basakili sanfɛ u ka poids sanfɛ ja sanfɛ bamananw bɛ basakili de bolo ko ja ne fa i kun b'a daminɛ o la ko ka yɛlɛ basakili sanfɛ poids tala sanfɛ u b'a a poids giriya ni sanu suma u b'o k'a sara ye Magan Kamara ko ni ne yɛlɛla poids sanfɛ k'a b'o sanu di ne ma ni ne taara n'o nafolo ye k'a kɔrɔta kakɔlɔw bɛ ɲugu o nafolo la u t'a fɛ ni ne taara n'o sanuba ye ne poids hakɛ sanu k'a kɔrɔta bɛ ɲugu a la ne t'o fɛ o ko tuma na an bɛ nin sara kɛ mun ye i yɛrɛ guriya dɛ an kun bɛ n'o de sanu de suman k'a d'i ma a ko ayi a ko ni n taara ne ye k'a kɔrɔta bintamu de sɔgɔnɔ mu da ko kakɔlɔw bɛ ɲugu an na o ko tuma na e yɛrɛ ka fɛn fɔ an ye an b'i sara a y'i bolo don a ka kulisi kɔnɔ a ye ngaranga de bɔ ngaranga ɲimi ngaranga jeni a y'o de bɔ fitininini a y'o kɔnɔ ci a taara kɔrɔtɛ dɔ sɔrɔ yen kɔrɔtɛ in tɔgɔ ko Dungumaane sanu Dungumaane ni wari Dungumaane jɛlɛ hɔrɛ ta ko taabali a ye kɔrɔtɛ fitinin a tɛ tɛmɛ kenige kisɛ fini kisɛ hakɛnin kan a y'o de bɔ ngaranga jeni kɔnɔ k'o ta k'o da tɛgɛ kɔnɔ a ko an bɛ nin da ja la an b'a bila balansɛ la ni nin ni sanu min ye ɲɔgɔn pese o ye ne sara ye maninkaw y'u yɛlɛla u ye kunkolo minɛ u ko kakɔlɔka ye est ce que a kunkolo ka ɲi o ko nin kunkolo man ɲi jelimusanin tun mɔ ɲuman dumusonin tun mɔ ɲuman jɔmusonin tun mɔ ɲuman jeli tun mɔ ɲuman wulila a sɔnkɔrɔ a ko manden masa a ko naamu a ko Magan Kamara a ye min bɔ kɔrɔtɛ min bɔ ngaranga jeni 2 furu kɔnɔ a tɛ tɛmɛ finikisɛ hakɛ kan a y'a da ja la kɛ a ko ni nin poids ni min sanu min bɛ n o y'ale sara ye maninka wulila u ye sabati ko nin tɛ kunkolo tɛ nin na nin ye fɛn ye ko a y'a da ja la u ye a finikisɛlamani ta k'a bila ja la u ko bon an bɛ min kɛ a ye kɔɲinɛ wolofa sanu na dɔrɔn a k'o bila ja kan i bɛ kɔɲinɛ dɔn u y'o wolofa sanu na k'a bila ja kan kɔrɔtɛ tora sigilen kɔrɔtɛ Dungumaane tora sigilen sanu wulila i b'a dɔn ni min giriyara o de bɛ jigin u ye sonsannin wolofa sanu na k'a fara a kan kɔrɔtɛ Dungumaane tora duguma sanu wulila u kabakoyara u ye badennin dɔ wolofa sanu na k'a bila a kan
kɔrɔti tora duguma sanu wulila u ye saga gojogojo dɔ wolo fa sanu na k'a bila a kan kɔrɔti tora duguma sanu wulila u ye ntora kɔgɔlen dɔ wolo fa sanu na k'a da ja kan kɔrɔti tora duguma sanu wulila u ye ɲaamɛ ntora wolo bɔ o b'u bolo k'o fa sanu na k'a da ja kan kɔrɔti tora duguma sanu wulila u ye sama ntora dɔ b'u bolo o wolo b'u bolo u y'o sama ntora fa manden jɔnw y'o fa sanu na k'a bila ja kan kɔrɔti tora duguma sanu wulila manden masa dimina manden masa ko a ko wagadu a ko manden sanu ye jɔnni ta ye ko ile manden wari ye jɔnni ta ye ile a nafolo ye jɔnni ta a ko a ye na ni manden sanu bɛɛ ye n b'a bila ja kan fo kɔrɔti in ka wuli de jeli musanin tun man ye bolo d'a kan ɲamakala ka ɲi masa kɔrɔ nka sisan masaw ye u tɛ ɲamakala fɛ barisaba olu tɛ ɲumu fɔnɛzirew don u ni fɛn min n'u b'a sɔrɔ ni danbetigiw bɛ taama u n'u ka ɲamakalaw bɛ taama sisan ta olu bɛ ɲumu u bɛ fɛn min sɔrɔ u t'a fɛ maa ka fɛn don a la u tɛ ɲamakala ko la u bɛ ɲamakala ko lagoso diɲɛ bɛ wuli diɲɛ dara ɲamakala la a bɛ laban ɲamakala la diɲɛ camancɛ ye ɲamakalaw ye ni ɲamakala banna dugukolo sanfɛ taariki bɛ tunu hɔrɔnden dɔ bɛ kɛ jɔn ye yɔrɔ dɔ la ni maa ɲumanden kɛra fali ye maa sɛbɛden ka yɛlɛfɛn tɛ kana yɛlɛ a kan n'o tɛ i bɛ halaki hɔrɔnden dɔ fa hɔrɔn ba hɔrɔn ko ɲamakalaya dabilala taariki dabilala a dɔnbaw tununa maa ɲumanden dɔ bɛ taa kɛ dɔ ka kɔlɔnsenna ye n'u t'i dɔn o b'i kɛ kɔlɔnsenna ye kɛ nka ɲamakala min b'i dɔn n'a nana i sɔrɔ kɔlɔnsen la k'i sirife walima i ye kunta ye walima i ye haydara ye walima i ye hɔrɔn ye n'a pɛrɛnna e bɛ mun na yan aw ka mun ye nin ye de ye anw ka baarakɛla don anw ka jɔ don walima anw ka kɔlɔnsenna anw ka dingɛsɛn la ilaha illallah aw bɛ nin dɔn n ko nin bɔra kari la a bɔra kari la a bɔra kari la a bɔra kari la a mɔkɛ ye kari ye a ye nin dugu in sigi a bɔra tulomasa o b'i fɔ yɔrɔnin bɛɛ i yɛrɛ bɛ minnu bolo mara la o bɛ sin ka siri kɛ o tɛ kɛ kosɛbɛ tare ma ne ka bamanankan faamu de n y'a faamu dɛrɛ nka balansi de o de balansi in yɔrɔ n bɛna o yɔrɔ dugu jɛ i ye i b'o yɔrɔ min nɔfɛ n b'o f'i ye manden masa diminen jelimuso k'a ma ko kana dimi a ko ni manden sanu bɛ fara nin ja in kan kɔrɔti bɛ to duguma jelimuso k'a ma a ko manden masa ko k'i ɲininka ko kɔrɔti dugumane kɔrɔ ye de kɔrɔti in ye mun ye makan kamara yɛlɛla a ko o y'a sɔrɔ maninka bɛɛ dafalen bɛɛ kirina bɛɛ dafalen don manden bɛɛ dafalen a ko jelimusonin to mama ɲuman a ko n'a ko fa manden masa ye ko nin kɔrɔti dugumani min bɔra ŋaranga jɛ fila furu la ko nin ye barika de ye ko nin ye barika de ye nin de ye barika ye tabarakallazi bi adil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir a ko nin ye barika de ye nin bɛ k'a gɔrɔta de a bɛ kamaralakaw de la manden masa ko n wolo ni bi cɛ maa ye ko n bɛ n'i lafiya manden masa i tɔɔrɔ la n'i ye manden sanu bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ bɔrɔ kɔnɔ k'a da yan sanu bɛ wuli sanfɛ kɔrɔti bɛ to nin ye k'a gɔrɔta kamaralakaw ka kɔrɔtɛ de ye nin bɛ ne selen tigi maga dundun tigi maga nin bɛ ne de bolo a ko n bɛ n'i lafiya a ko a ye fɛn bɛɛ jigin ka bɔ ja kan u ye nafoloba in to ne bɛɛ jigin ka bɔ ja kan magan kamara ye garamu tilancɛ ta k'a kari siɲɛ 7 n'a y'a kari a b'a kari tuguni k'a kari siɲɛ 7 a y'o fitininini a y'o de bila ja la o de wulila ni kɔrɔti in ye k'u sanga ni ɲɔgɔn ye maninka kulo la n'i ye barika fɔ bi de ko barika ye mun ye mais moi j'ai la force attention a ko barika taa ni fanga jira ko barika b'i la u b'i si kɛnɛ den tigɛ yɔrɔ dɔ la i na boli k'i ka barika to barika tɔni min m'a kɛ so kɔnɔ i bɛ taa fɔ i ba ye a k'a d'i ma tɔni min m'a kɛ so kɔnɔ i bɛ taa fɔ i ye a ka d'i ma barika tɛ sagamɔnɛ n'a bɛ yaala maa nɔfɛ barika ye ala ka dɛmɛ de ye tabarakallazi bi adil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir diɲɛ laban maanifin de tɛ barika dɔn musomaninw t'a dɔn cɛmisɛnninw t'a dɔn n'i k'u ma ko a ye barika ɲini ko barika ye mun ye qu'est-ce que ça signifie barika barika allahu akbar barika ye ala ka kɔrɔtali de ye diɲɛ yɛrɛ sɛmɛnen don barika la diɲɛ dulonnen don barika la barika de ye diɲɛ koli k'a minɛ kap kabini n'a dara don min na ka sankolo 7 minɛ o ye ala ka barika de ye a y'o de fɔ a ko barika ale ala n'a y'a don fɛn o fɛn na hali n'a ka dɔgɔ i tɛ s'a la nka n'a y'a don fɛn ba la manden masa bɛɛ farala manden sanu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan barika sigilen tun bɛ ja kan a ma to dugu ma ja ma wuli fɛn ka girin ka sɛmɛ samaso sama wolo fa sanu ye o joli misi wolo fa sanu ye giriya d'a to ye nka barika ka girin o ye n'i giriyara cogo o cogo n'i bonyana a to barika dɔ ka y'i la dɛ barika maa ye cɛw cɛ la i bɛ taa 5 naare jukɔrɔ ha i bɛ taa fini ko ji fɛ awa barika de ye diɲɛ laban maanifin ban pewu hali masa o masa ni barika b'a la i tɛ s'a la
siga t'o la nka sisan o sanu in de a y'o de kari fitinin a ko ne sara ye nin de ye ko i bɛ nafolobaden to ayi a ko n tɛ a ko nin ye danbe de ye nin ye barika de ye nin ye ne ka danbe de ye nin ye Kakɔrɔta danbe de ye n bɛ taa ni nin ye Kakɔrɔta n b'a bila ji la a garamu hakɛ bɛɛ mana bɛn min ma fo ka taa diɲɛ wuli Kakɔlɔ den o Kakɔlɔ den n'i jamu ye Kamara Dansɔgɔ n'i ye Kamara de ye a musoman n'a cɛman bɛɛ ka nin gosi k'a don i tulo la i ka fierté kɛ n'a ye n'u ko sanu kelen b'i tulo la i b'a fɔ diɲɛ bɛɛ dɛsɛra ka ɲa ni kaana min fa ne mɔkɛ k'a fɔ a kɛ Magan de ye kaana in fa a ka kaana fa sara de ye nin sanu mutukale kelen ye a bɛ waso n'a ye ka fierté k'a danbe jira k'a kunkolo kɔrɔta a t'a kunkolo jigin danfɛn ye farafin ye dugukolo sanfɛ Kakɔlɔ tun bɛ waso ni fierté de kɛwale ɲuman de ye nka bi anw bɛ waso ni wari de ye munna a ye nin kɛ a ye nin kɛ k'a jira ka Kakɔrɔta danbe kɔrɔta i tun bɛ nin ye Kakɔlɔden bɛɛ tulo la n'i kun ye sanu ye Kakɔlɔden fɛn o fɛn tulo la i b'a dɔn mɔgɔw cɛ la e ye Kamara ye dɛ ne ye Kamara ye cɛw sanu mutukale kelen b'i tulo la nin ye Magan Kamara a ka ca san 1000 ye hali bi o bɛ sen na a tɛ aw de fɛ Bamakɔ n'o tɛ a bɛ Kakɔrɔta fɛn o fɛn ye Bakunu ka taa Karata ka taa Gidi Maga n'i ye kamalennin fɛn o fɛn walima cɛkɔrɔba ye sanu mutukale kelen gosilen bɛ ka don i tulo la i mɔkɛ ka kaana fa sara don a banna sanu n'a banna wari la a kɛra dawula ni danbe de nɔfɛ ani tɔgɔ bi o laada u y'o tɛnɛ tiɲɛ o bɛ tulo la wa n bɛ dan ye ala sagi sago ne fa n bɛ fɛ sisan i ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka n'i y'a kɛ komi i yɛrɛ ko k'a bɛ san 40 ni dɔ bɔ sisan n bɛ fɛ k'a dɔn i ye baara min kɛ n'i bɛ se ka kuma n ye dakuru damadɔni na i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a baara la i bɛ se ka ɲɛfɔli dɔɔni k'an ye o la ayiwa alhamdulilayi rabbil alamin bon ne ka gɛlɛya denmisɛnnin ɲaama tɛ denmisɛnnin i t'i ka gɛlɛya fɔ o la o ye lamɔ ye o ye wajibi ye i ma i fa ni ba b'i lamɔ i faniciniw b'i lamɔ k'i koron o ye lamɔ ye maa t'o kɛ i ka prétexte ye ko i b'o jira n denmisɛnnin bugɔla dɛ n lamɔna i bɛ lamɔ de o don e bɛ dɔ de ka mara la n'i bɔra o ka mara la don min i bɛ k'i yɛrɛ ye ne bɔlen mara in kɔnɔ lamɔ kɔnɔ n ye fɛn caman faamu n ye fɛn caman dɔn lamɔ in fisayara ne ma kosɛbɛ parce que don o don n'i ma ɲani i tɛ kɛ fɛn ye bon hali n'i kɛra fɛn ye n'i m'i kɔlɔsi a tɛ laban t'a la parce que ɲani lamɔ ma kɛ ni gɛlɛya ye bon n donnen tunga na ka cɛfili 3 ta ka jamana minɛ n bɛ ala tanu alhamdulilayi kabini n ye ngɔni mara minɛ don min na wallahi ka ngɔni ta n tɛgɛ kɔnɔ ne Calidi Jelikɛ numéro 1 kabini muso tɛ n fɛ ne taara yɔrɔ o yɔrɔ la ne ye mandiya sɔrɔ ne ni n ka mandiya wolola ni n ka kuma in wolola ni n ka ngɔni dɔnni nana ɲɔgɔn fɛ n kalanna n y'a pratiquer ka ngɔni pratiquer a kɛra ne bolo mandiya ye o mandiya ne taara diɲɛ yɔrɔ n ye hɛrɛ sɔrɔ a la ne y'a fɔra Côte d'Ivoire la n taara bɔ n fa ye Côte d'Ivoire kana parce que ale fana kun jabala kun ye Konowari kun ka d'a ye n nana Segu ka sanji 7 kɛ Segu n m'a fɔ o ye n ba faso ye n ko ne faso yɛrɛ jankun tɛ Kamara ye n denw kɛ Segu i ye kɔrɔ faamu ka tila n kɔrɔbalen n taara Côte d'Ivoire ka taa Zaïre ka taa Congo ka taa Zambie ninnu k'olu bɛɛ don ɲɔgɔn na n ma tɔɔrɔ sɔrɔ ɲamakalaya la muso furu nana kɛ min kɛ n nana n ba faso la Segu ne yɛrɛ jabala ye ne yɛrɛ wolola ye ka fɛn sɔrɔ ye ka muso furu o nana to senfɛ i y'a faamu ni ka na o bɔ jɔ fo ka na se bi ma n ye hɛrɛ sɔrɔ n donna ko o ko la a diyara n ye kabini ne ye n yɛrɛ dɔn don min na ɲamakalaya kɔnɔna na a bɛɛ diyara n na muso de filɛ nin muso kelen de bɛ n bolo a tɔgɔ ko Ɲagale min ko n ka n bonsi pɛn ye n bɛna bonsi yɛrɛ tigɛ de sa n'i y'a mɛn i b'a bila pɛn na n'i y'a tigɛ ka bɔ yen dun o t'o bannen ale de denkɛw bɛ yan n denkɛ dɔ bɛ kuma télé la ko Sori a bɛ ngɔni fɔ top wa mun yɛrɛ a ka TikTok kan ale bɛ kuma a bɛ ngɔni fɔ alhamdulilayi fo ka na se bi ma ne yɛrɛ ka gɛlɛya yɛrɛ sɔrɔ ɲamakalaya kɔnɔ o kɛra ne ka accident de ye ne ye accident kɛ n ka 190 la a san 4 ye nin a kɛra Kɔnɔbugu donda la a kɛra jumadonya dɔ fɛ o ni bi cɛ n bɛ taama ni démarreur ye n bɛ la k'a furakɛ n'o tɛ ne ma gɛlɛya sɔrɔ ɲamakalaya la
alhamdulillah amin rabbi Allah no te ne ma tɔɔrɔ foyi sɔrɔ la nka n'i kɛra diɲɛ fɛn o fɛn kɛ b'a ye hasidiw b'i nɔfɛ hasida de y'an ka jamana in tiɲɛ i ni min tɛ kurun kelen kɔnɔ a tɛ da kelen kɔnɔ a tɛ du kelen kɔnɔ ye ko kɛlɛ ani tɔgɔ kɛlɛ o de b'an ka jamana in kan o de ye jamana in kana caman nagasi o de ɲɔ ɲɛnen bɛ jamana in kan yan ala k'a nɔgɔya ala ka hakili ɲuman di maliyɛnw ma ala k'an don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ an bɛ jamana min kɔnɔ an bɛ agari jamana an b'a ɲini an ka masaw fɛ ala ka barika d'u la ala ka Kasumuna ka équipement dɛmɛ bɛɛ ka sɔn an ka don da kelen fɛ n'an ma bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ col force la fadenw b'a fɛ kɛlɛ bɛ kɛnɛ ma ni kɛlɛ wulila so kɔnɔ fana o man di dɛ kɛlɛ min bɛ so kɔnɔ ala ka saliji bɔ a kan k'a y'a faamu jamujamu kɔlɔ ji k'a ji ye k'o kɛ k'a funfun k'a ɲigi ala ka jamujamu kɔlɔ ji barika hɔrɔmani ala k'o bɔ jamana so kɔnɔ kɛlɛ kan ala k'an kanbɛn ala k'a ɲɛ a bolo ala k'a ɲɛ an ka faamaw bolo ya rabbal alamina nin ye n ka dugawu ye kabini ye nin baara in daminɛ Mali ye jɔnjɔn jumɛn de ta k'a d'i ma i ka nin baara in hukumu na kabini ye baara in daminɛ san 40 ni san 5 n bɛ ngɔni fɔ ne ka kasɛti bɔlen to ko Elmɔriku kɔnɔ Afrikabul nana fara kan ne ye kasɛti dilan k'a dilan radio privé bɛɛ bɛ ne jeli sɛbɛla ni Sisɔkɔsu ye n'a heure sera mɔɔw b'u tulo ɲɛgɛlɛ jɔ ka bɛn a ma nka ne ka kakɔlɔmuso Mali ma dɔrɔmɛ di ne ma Mali ma dɔrɔmɛ di ne ma ma médaille di o ma jɔnjɔn di yan hali Mali masakɛ ma ne wele ka ne féliciter a ye taa jeli cɛkɔrɔba in nɔfɛ nin y'an dɔ ye Mali m'a kɛ Mali b'o kɛ maa minnu i b'o dɔn wa ɲamakala minnu gɛrɛl'u la n'i y'u ka naami ye n'i y'u ka escroc ye hali ni dɔnni t'i la u bɛ jɔnjɔn d'e ma u bɛ médaille d'e ma e b'u ka cidenyaw kɛ u b'o kɛ ne ye kɛlɛmasa jeli de ye ne ye kakɔlɔ jeli de ye ne ye mugu ka jeli de ye farinya min bɛ ne na ni ne gɛrɛla masakɛ la n bɛ ci f'i ye n bɛ tiɲɛ in de f'i ye dɛ diɲɛ t'i ta ye lahara t'i ta i tɛ se ka ne don alijinɛ tɛ se ka don jahanɛmɛ na i b'i ka waatinin de kɛ o masa minnu tɛmɛna ne ka san 25 kɔnɔ ne n'u ma gɛrɛ ɲɔgɔn na ne n'u ma surunya ka gɛrɛ ɲɔgɔn na u tulo bɛ mankan na u m'a ɲini n ka gɛrɛ u la ne yɛrɛ m'a ɲini n ka gɛrɛ u la nka n bɛ ala deli diɲɛ don o don ne ka hɛrɛ bɛ minɛ ala ka n kunsi u ma u ka fangaw banna ɲɛ na k'u ka fangaw ba k'u danbew ba k'u dégrader k'an to n ka ɲamakala ye na ni masa min ye n dɔ jeli ye n b'i dɔn masa ye n b'i dɔn bɔkolo ɲuman ye n'i ma n dɔn jeli ye i ka fanga bɛ ban k'i tɔgɔ jɔsi k'i jamu bɔ dugukolo sanfɛ anw bɛ balo hɔrɔn ɲumanw de la jamu danbetigiw minnu bɛ yen ne ye n ka so sɔrɔ o de la ne bɛ n ka mobili sɔrɔ o de la kakɔlɔ min mobili min jɔlen filɛ kakɔlɔden de y'a di ne ma a tɛ kalo 6 bɔ k'a kura san k'a di ne ma ni mobili in jɔlen filɛ k'a n'a dédouanement bɛɛ kɛ a ko i ye accident kɛ mobili min na o to yen n bɛ mobili d'i ma n'i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ taa Mali gouvernement wa n ma fɔ a tɛ mago ɲɛ ɲamakala tɔw ye dɛ n ma fɔ a tɛ nka ne jeli sɛbɛ calidi jeli kɛ ayi ne ni gouvernement si tɛ kun tɛnana u ma jɔnjɔn di yan ayiwa a ɲamakala ko tɔ yɛrɛ y'a faamu ji ɲininka anw yɛrɛ b'an sigi yɔrɔ la ɲamakala ko yɛrɛ y'a faamu ji ɲininka kuma bɛ fɔ an ma nka kuma tɛ se ka fɔ ne ma dɛ barisa ni ne m'a tiɲɛ Mali kɔnɔ n y'a ɲɛ de n tɛ maa ka sunkuruw welela ye n tɛ maa ka nami ye n tɛ maa ka escroc ye n tɛ maa ka so cila ye n bɛ n fasiya in de nɔfɛ net n'a y'i diya i bɛ n sɔn i bɛ kɛ n fɛ n'a m'i diya yɛrɛ i bɛ tɛmɛ n'a i bɛ n to n cogo la e ɲɔgɔnna tan bɛ na n sɔn an ka cɛkɔrɔba y'o fɔ jeli banzamana ba ko n'i bɛ duguba kɔnɔ ko ni tan fununen na k'i kɛlɛ ko tan bɛ yɛlɛ fɛ k'i nafa ala segin sago sagotigi ala ye yan'an ka jamukan in kuncɛ laseli jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw fana ma bon laseli min bɛ n bolo ne ka kakɔlɔmuso n b'a a ɲini jamana in fɛ jamana ye ala ka barika don a la ne ka objectif u ka don da kelen fɛ u ka bɔ da kelen fɛ nin jamana ba in anw yɛrɛw kana kɛ kɔrɔntɔ ye k'an ka jamana ci ne b'o de ɲini u fɛ u k'u miiri u fa danbew n'u ba danbew la u k'u kɔfilɛ u bɔkolo la o laseli de bɛ ne bolo an ka don da kelen fɛ jugu bɛ kɛnɛ ma an n'o bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ bɛ kɛnɛ ma kɛlɛ kana bɔ yan fana jugu kana fara an ka jamana na ne nin jamana in filenkolon cira ka da kolon ci an bɛ kɛ jɔn ye dɛ barisa an tɛna kɛ tubabu dama ka jɔn ye dɛ hali an bɛ kɛ sigiɲɔgɔn jamanaw ka jɔn ye b'a fɔ sisan a ka se banna a ka fanga banna mɛ n'i y'a ye hali bi barika min bɛ an ka président in n'a nɔfɛmaw na
ani premier ministre ni colonel Dula ne de y'a fɔ n ko sahaba 4 o de tun bɛ alakira nɔfɛ Abubakar Sidiq Umar Usman Ali alakira y'a 5nan ye Kasimu fana 4 de b'a nɔfɛ sahaba tɛ nka mugu ka sahaba don marifa mugu ka sahaba don dɛ a fana ni colonel 4 min bɛ ɲɔgɔn bolo u y'a fɔ colonel 4 na ale ka mɔgɔ ma ko Jeisul Jagafi fɔra a fɔra Khalid ibn Walid Sayfillahi Masulul ni yɔrɔ min kalayara alakira b'a fɔ ya Khalid ibn Walid a b'a bolo kɔrɔta ni npamuru diinɛ drapeau b'a bolo a b'a ka cɛdenw wele cɛ 360 a b'a fɔ Jeisul Jagafi i bɛ kɛrɛkɛ dalen sokɛw la sa jigi ka di dɛ i bɛ kɛrɛkɛ dalen sokɛ kunbaw la i bɛ cɛw bɔlen ni dugumakolo n'u y'u ɲɛsin kuluba ma a bɛ ci ka bɔ ɲɔgɔn na ne b'a fɛ maliyɛn ka k'o de ye Jeisul Jagafi jamana in k'a minɛ an ka don da kelen fɛ minnu b'a fɛ jamana ka ci si tɛ maanifin na e b'a fɛ an t'a la bi jamana ka don ta ka bɔ ta e bɛ t'o la yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ si da ye san 2 san 4 ye san 5 e sen bɛ se ka bɔ a la ten pewu mɔgɔ wɛrɛ bɛ na o tumana e jamana ci kanu jamana ka buruja e fana bɛ taa o sara ta lahara o min ye jamana sigi kanu ka jamana ɲɛni kanu ka jamana dilan kanu hali n'a se ma k'a la a se ma k'a ye a ŋaniya b'a kɔnɔ a kuma ɲuman b'a da a fana bɛ t'o sara de ta lahara an ka jɛ ka kɛ samakulu kelen ye l'union qui fait la force an ka jɛ an ka nin transition dɛmɛ fo san 20 u ko san 5 san 2 o ka dɔgɔ ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn na olu t'u ka masaw kɔ labila o munna anw b'an ta labila maa kana kɛ jugu ye k'i yɛrɛ kɔnɔ fara koyi maliyɛn ka miiri o yɔrɔ de la minnu bɛ fɔ ka digi la transition ka taa donna ta wallahi ni transition y'i fosi ka bɔ an ni rebelles cɛ ka bɔ ani kɔrɔnfɛla cɛ k'u y'u bolo kuru u tɛ taa kɛlɛ la sɔrɔsiw tɛ taa kɛlɛ la olu tɛ sa n bɛ kelen f'i ye suguba kɔnɔna bɛ kɛ champ de bataille ye ala ka n'o cɛ jɛ n'i y'a mɛn i bɛ jago kɛ n bɛ Mercedes kɔnɔ n bɛ da villa kɔnɔ n k'i nana masumalen de bɛ bɔ villa kɔnɔ ka sɛsogo dun i ka hɔrɔnmuso cɛ la i hakili sigilen armée qui fait la force an ka armée de l'air ni armée de terre ani bataillon waraba ani faamaw olu de y'u ni ganga maa min tora nin kɔrɔ in fɛ armée na kumana minnu sara olu ye maa f'u ye wa n k'u sara jamana kɔsɔn munna t'a minɛ a ka armée ka dabada armée ka fini dugu kana dɔrɔn ka taa kɛlɛ kɛ mɔgɔ bɛ kuma kolon ni kuma na u ka taa i to a kan k'a minɛ a ka so an t'i bugɔ an t'i nɛnɛ ale teni don marifa d'a ma camion min taatɔ filɛ sini a y'u ta k'u ci a kɔnɔ kɔrɔnfɛla u b'a fɔ masakɛ anw ta ye mankanci ye ko i bɛ yafa an ma Asimu i bɛ yafa an ma koyi i ta y'i ka ko ye ala ka barika don Asimu la ala ka barika don colonel Duna ala ka barika don jamana in na ala ka barika don ministre la ala ka barika don jamana ala ka jamana in kɔlɔsi ala kana jamana in kɛ CEDEAO sago ye ala kana kɛ i y'a fɔ Union africaine sago ye ala kana kɛ UMOA sago ye ala kana kɛ Faransi sago ye bi jahil hurmati n b'a ɲini ala fɛ kafi ni nuni cɛ wa kafi wa nuni aljabar n b'a ɲini ala fɛ wa kafi wa nuni mubinu ni ne jeli sɛbɛla min ka kuma bɛ minɛ ala kana jamana in kɛ CEDEAO sago ye ala kana kɛ Faransi dɔngɔ ye ka Faransi ala k'a malo k'a terika sen kɔrɔ fo farajɛ ka wuli Faransi ka saraka deli diɲɛ kɔnɔ pays européen cɛ la wallahi n b'a fɔ ala ye wa a bɛ kɛ hali n'a kɛra ne salen kɔfɛ u bɛ saraka deli o ye n ka objectif ye e yɛrɛ fana ka hɛrɛ k'i ye n dɔgɔ tɔgɔ ye di Yusuf Tarawele ka hɛrɛ kɛ i cɛ bɛ yen wa bɛn de bɛ dun k'a fɔ n'i y'a ngɔni ni gitari ni bala ani kɔra ani tamani u bɛ jɛ ka morceau kelen jouer fo b'a cɛ ni morceau in dila maa si tɛ instrument kelen ye u bɛnna de ni dɔ fɔra kɔ dɔrɔn a bɛ kɛ zagalabuwa ye a bɛ kɛ zagaluba ye bɛn de bɛ ko bɛɛ ala ka bɛn sabati jamana in kɔnɔ nin ye ne ka kuma ye n bɛ dugawu kɛ hakɛtɔ bɛ nin ka sallu ala Muhamadi alhamdulillah an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ani mɔgɔ min tun bɛ ɲɔgɔn bolo o tun ye an ka cɛkɔrɔba ɲuman dɔ de ye ni ale Basiba Lamine Sisoko n'ale ye tariku fɔla hani ale de tun bɛ ka baro kɛ ni bi an ka bi baro an bɛ o kuncɛ nin yɔrɔ in na an b'a fɔ aw k'an bɛ sanga wagati wɛrɛ ni ala ka jɛ ye